aw ni ce aw ni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa marsi kalo tile 26 san 2026 aw ka dun kibaru ni o wagati sele sananga dasi an bi kunnafoni ba mani ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakili jigin ko bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanina carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni ba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Ami wagati min na fɔ ko bi mi an ka Mali fintigilakaw olu kɔni kɛnbɛn ni ka yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min ye alu Mali fintigilakaw ye k'olu bɛ formation min kɛ u bɛ dɔnniya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ u la ko dɔnniya yɛrɛ kɔni tɛ fu ye ko olu b'o dɔnniya yɛrɛ kɔni labaara o ko hukumu de la ko tɛnɛ tɛmɛnen marsi kalo tile 23 san 2026 min an ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni taara bɔ Banbaci walima ka drone filiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ka Gawo région kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u taara bɔ nin yɔrɔ kofɔlen kalama yɔrɔ yɛrɛ kɔni u taara bɔ drone kamikaze fila yɛrɛ kɔni kan an ka Mali fintigilakaw ye tiɲɛ don o drone kamikaze fila nin yɛrɛ kɔni na ni an ka Mali OCS ni Office Central des Stupéfiants ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminafɛn donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka OCS cɛ de olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminafɛn ale ni fɛn kun tɛ olu kana don an ka jamana kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye fɛn interdit ye an ka Mali jamana kɔnɔna na OCS mɔgɔw cɛsirilen don o fɛn nin yɛrɛ kɔni kana na consommer Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka OCS yirifu gosi mɔgɔw yɛrɛ kɔni u bɛ laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko marsi kalo kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye opération caman kɛ an ka Bamakɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ opération minnu yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da ɲɛnaminafɛn quantité caman yɛrɛ kɔni kan k'u y'u bolo da maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan n'u y'u bolo da produit dɔw kan produit minnu interdit don an ka Mali jamana kɔnɔna na wagati min na i n'a fɔ bi kari tɛmɛnen marsi kalo tile 22 san 2026 so min yɛrɛ kɔni binna Dawudabugu quartier la ni so kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Algérie ka ambassade fanfɛla la ni o bɛ tali kɛ an ka Banako kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ an kun y'a fɔ ye cogo min an ka kunnafoniya tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ ko ni sobiko yɛrɛ kɔnɔ maa fila de tora la an kɔni ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ tarata tɛmɛnen marsi kalo tile 24 san 2026 an ka protection civile maaw yɛrɛ la n'olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kami wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dɔ yɛrɛ kɔni farala ni sobin yɛrɛ kɔni bilan kan k'a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ wɔɔrɔ yɛrɛ de kɔni tora ni sobin na wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nka halisa ɲinini baaraw bɛ sen na a bɛ se ka kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na fɛnɛ dɔ bɛ fara mɔgɔ salen yɛrɛ kɔni hakɛya fɛnɛ kan don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye Donald Trump ye n'ale États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Iran États-Unis k'olu yɛrɛ kɔni bɛ négociation na walasa ka se ka bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ la u ka fɔ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔnɔna o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Iran ka fintigilakaw ka kuma lasela dɔw bɔra ni ka Donald Trump ka kuma yɛrɛ kɔni nkalontigiya ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Donald Trump ka nkalon yɛrɛ kɔni barika bɛ ka bonya min wagati min na i n'a fɔ ko bi ko fɔ maa yɛrɛ kɔni bɛ k'a lase diɲɛ mɔgɔ ma k'a bɛ négociation na Iran yɛrɛ kɔni fɛ k'i bɛ taa sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Donald Trump ye ani a yɛrɛ Donald Trump de bɛ négociation na Iran ko yɛrɛ kɔni kan ko ɲɛ tɛ ko min yɛrɛ kɔni olu Iran olu ni États-Unis tɛ négociation ko foyi yɛrɛ kɔni na wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni kɛra kabako ko ye maa caman yɛrɛ kɔni bolo diɲɛ kɔnɔna na tarata tɛmɛnen marsi kalo tile 24 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye kunnafonidiso caman olu kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ye ko ale kɔni ye bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni ci Iran yɛrɛ kɔni ma bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni na point 15 yɛrɛ de kɔni b'a la point 15 min yɛrɛ kɔni bɛna lawaleya walasa min ye États-Unis ale ni Iran u ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka fɔ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni na ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na point 15 min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni Iran kan ka o labaara walasa dankari ani États-Unis ka ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni na an bɛna da se o point 15 min yɛrɛ kɔni ma ne ka olu walawala aw ye cogo min aw bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ la ni kunnafoni ba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye video kibaru kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kɛlen bɛ ne ka yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min ye olu an ka Mali fintigilakaw ye k'olu bɛ taa formation minnu kɛ n'u bɛ dɔnniya sɔrɔ o formation nin yɛrɛ kɔni na ko o dɔnniya nin yɛrɛ kɔni tɛ ka to bilalen ten yɛrɛ kɔni k'olu bɛ dɔnniya nin yɛrɛ kɔni labaara walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an b'o lafiya o ka se ka an ka lakana sabati o ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen marsi kalo tile 23 san 2026 maa dɔ yɛrɛ kɔni renseignement di an ka Mali fintigilakaw ma Gawo région kɔnɔna na renseignement min yɛrɛ kɔni
kɔnɔna ni ma kofɔlen y'a da an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni tulo kan k'a fɔ ko Gawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ banbaci walimaw bolo u t'u jɔ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔnɔna ni k'u ka drone kamikazew fili ka na an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma. Nin renseignement kofɔlen yɛrɛ kɔni sɔrɔlen de kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ min ye an ka Mali fintigilakaw ka PCAT-S yɛrɛ kɔni commandement ye ale ni opération dugukoloko secteur 1 commandement olu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni k'u ka cɛdenw yɛrɛ kɔni wuli ka opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn walasa bɔtara kɛ ni site kofɔlen min kalama n'a yirala k'a fɔ ko banbaci walimaw b'u jɔ ni site in de la ne ka drone kamikazew fili fintigilakaw ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka taa site in yɛrɛ kɔni tiɲɛ ko an ka nin commandement fila nin yɛrɛ kɔni u ka cɛdenw yɛrɛ kɔni labɛn walasa ka se ka taa site in yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ k'u selen ni site kofɔlen nin yɛrɛ kɔni na u taara bɔ drone filiyɔrɔ 20 kɔ bɔyanko yɛrɛ de kɔni kan o drone filiyɔrɔ 20 kɔ bɔyanko in yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko drone kamikaze fila yɛrɛ kɔni tun bɛ yɔrɔ in fɛnɛ na ko a drone kamikaze fila nin yɛrɛ kɔni foyi tun tɛ u la u kun ma ci fɔlɔ fɛn pɛrɛnta minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ drone kamikaze fila nin yɛrɛ kɔni na fɛn pɛrɛnta nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tun bɛ u la o kɔni y'a yira k'a fɔ ko drone kamikaze in yɛrɛ kɔni kun ma ci fɔlɔ k'a labɛnnen de kun don min ko ye banbaci walima o kun nana fɛɛrɛ latigɛ ni ka nin ci o yɔrɔ bɛɛ la k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ site kofɔlen yɛrɛ kɔni sanfɛ an ka Mali fintigilakaw taara bɔ minɛn dɔw yɛrɛ kɔni kan minɛn minnu fɛnɛ ye banbaci walimaw yɛrɛ kɔni ta ye kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ nin fɛnba nin yɛrɛ kɔni kalama o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na an ka fintigilakaw ye an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli walasa site kofɔlen n'a kɛrɛfɛ yɔrɔw ka se ka reconnaissance dɔw yɛrɛ kɔni kɛ o yɔrɔ kofɔlen nin yɛrɛ kɔni na o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw ye u ye dɔnniya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka formation kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na u y'o labaara nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ni bolo dara drone kamikaze fila minnu ka yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw ye drone kamikaze fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ ka sɔrɔ a ma tiɲɛ ni foyi yɛrɛ kɔni don maa si kunna ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye commandement militaire yɛrɛ kɔni ye ale bɛ Gawo sigibaa maaw fo kosɛbɛ ka d'a kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Gawo sigibaa maaw yɛrɛ kɔni kɛnbɛ kosɛbɛ ni ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don maa juguw yɛrɛ kɔni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ maa caman y'a faamu k'a fɔ ko formation bɛ ka kɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ko formation yɛrɛ kɔni tɛ ka kɛ fu yɛrɛ kɔni na ko a bɛ ka nɔbɔ ka d'a kan formation yɛrɛ de kɔni sababuya la an ka Mali fintigilakaw sera ka tiɲɛni don ni drone kamikaze fila nin na ka sɔrɔ a ma tiɲɛni yɛrɛ kɔni se maa si yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiya ko bɛɛ ye an ka fintigilakaw ka autorité bolo ka d'a kan u y'a faamu k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na k'u bɛ se baara kɛ ko ɲuman na ni yɛrɛ kɔni ye OCS ni o office central de stupéfiants ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli ma o maaw kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko marisi kalo kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamako OCS ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamako rive gauche yɛrɛ kɔnɔna na ko marisi kalo kuntagala la k'olu yɛrɛ kɔni opération caya kosɛbɛ an ka Bamako kɔnɔna na ko contrôleur principal de police Dramane Keita ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Bamako rive gauche OCS maaw yɛrɛ kɔni k'olu ye ko OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni taara opération camanw yɛrɛ kɔni kɛ Dawudabugu Fajigila ale Ɲamakɔrɔ quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa o opération nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni OCS maaw yɛrɛ kɔni sera ka réseau dɔ ci réseau maa minnu ka baara yɛrɛ kɔni kun bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn feereli ma an ka Mali jamana kɔnɔna na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni bolodara fɛn dɔw kan minnu yɛrɛ kɔni interdilen don an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ni marifa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni quartier saba ninnu kɔnɔna na ko opération in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna marisi kalo tile 4 tɛmɛnen de san 2026 ni nin don kofɔlen in na OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka fintigilaka kɔrɔ dɔ kan ni fini fintigilaka kɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni arajira ni ka bɔ an ka fintigilakaw cɛla ka d'a kan ko bɔ kɛra kalama ko ni fintigilaka kɔrɔ in yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ de kɔni feere k'a to fintigiya baara yɛrɛ kɔni na an ka jamana kɔnɔna na ko OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni kelen ni ka o renseignement yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na OCS cɛdenw sera ka u bolo da dɔw yɛrɛ kɔni kan Dawudabugu quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ye OCS cɛdenw kelen ni ka u bolo da ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka Dawudabugu quartier kɔnɔna na u ma sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni jɔ ten u ye sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni tɔ cari ni sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni tɔ carili de kɛra sababu ye ni OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni taara Ɲamakɔrɔ quartier yɛrɛ kɔni na ni quartier kofɔlen na min yɛrɛ kɔni an ka nin tentigilaka kɔrɔ in ye min arajira ka bɔ an ka fintigilakaw la ka d'a kan ko a kɔni minɛna ɲɛnaminimafɛn feereli ma k'a to ten ni baara yɛrɛ kɔni na ko ni ma kofɔlen ka so de bɛ Ɲamakɔrɔ quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa OCS cɛdenw taara u bolo da ale yɛrɛ kɔni ka quartier kofɔlen kɔnɔna na ko OCS cɛdenw bɛ u bolo da ni ma kofɔlen ka wagati min na u ye wolomali min kɛ ni ma kofɔlen ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛra sababu ye n'u y'u bolo da fɛn dɔw ka fɛn min yɛrɛ kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko ni fintigilaka kɔrɔ in k'alisa a bɛ ka continuer a ka ɲɛnaminimafɛn feereli ma a ka jamana kɔnɔna na bolodala fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye kush ni u kɔni ye ɲɛnaminimafɛn ale kilogramme 7 ale ni dɔɔni kan bolodala marifa 2 fɛnɛ kan fo ka taa se chargeur 2 yɛrɛ kɔni ma ni chargeur 2 in yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko cartouche calibre 9 mm o kɔni sekin yɛrɛ de kɔni kun bɛ
ni chargeur fila ni yɛrɛ kɔnɔna na wali ni yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni OCS cɛdenw y'a faamu k'a fɔ ko ni finitigi ka kɔrɔ in k'ale sa bɛ ka continuer a ka wale jugu ninnu fɛ an ka jamana kɔnɔna na ko ni opération belebeleba yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ OCS cɛdenw ma danni dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma k'u continuer opération yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la marisi kalo tile 12 su ni ka dugu jɛ marisi kalo tile 13 la san 2026 ko OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni taara opération belebeleba dɔ kɛ Fajigila quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni taara opération min kɛ ni quartier kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni kan ni maa fila ninnu a yirala k'a fɔ ko feerekɛlaw de don ko wagati min bolo bɛ da ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni kan ko o wagati yɛrɛ kɔnɔ OCS cɛdenw ye u bolo da ɲɛnaminimafɛn quantité caman yɛrɛ kɔni kan bolodalafɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni maa fila ninnu bolo o de ye chunk ni ale kɔni ye ɲɛnaminimafɛn ale ni kusi n'o fana ye ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni komi yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw u bɛ ni maa fila ninnu minɛ wagati min u bolo dara o fɛnba in yɛrɛ de kɔni kan wali min kɛra sababu ye n'u y'a faamu k'a fɔ ko ni maa fila nin yɛrɛ kɔni tɛ feerekɛlaw ye ko ɲɛnaminimafɛn feerebagaw de don an ka jamana kɔnɔna na ko ni opération ba nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ min an ka OCS cɛdenw ye olu ma dan opération in danni ma o dɔrɔn yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min n bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye fɛn dɔw ye olu interdilen don o ko o ko min na OCS cɛdenw bɛ baara kɛ sanga ani wagati walasa o fɛn minnu interdilen don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o interdiction yɛrɛ kɔni ka labato jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ o ko o ko min de la ko don tɛmɛnen na min OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni u taara restaurant kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni ye fɛn interdilen ninnu ye o kana na consommer ni yɔrɔ kofɔlen nin yɛrɛ kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni u taara u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la restaurant dɔ kɔnɔna ni restaurant yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko chill out yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw taara opération min kɛ ni restaurant kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kun cɛra ni bolo dalen musomanin 3 yɛrɛ kɔni kan musomanin 3 minnu yɛrɛ kɔni bɛ minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye shisha ye o bɛ ka o de min i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ye shisha kɔni o interdilen don an ka Mali jamana kɔnɔna na ni musomanin ninnu dun yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛna k'u to shisha min na o b'a yira k'a fɔ k'u ye jamana ka sariya dɔ yɛrɛ kɔni sɔsɔ min yɛrɛ kɔni an ka OCS directeur général ni o ye colonel major Fuseni Keyita yɛrɛ kɔni i n'a fɔ ale bilasiralikan min di a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni kɛlɛli an ka Mali jamana kɔnɔna na halisa o baara yɛrɛ kɔni bɛ continuer an ka OCS cɛdenw fɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu de la OCS cɛdenw b'u ka opération cɛ sanga ani wagati walasa min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛn ale ni fɛn interdilenw ye olu kana na don an ka Mali jamana kɔnɔna na cogoya si la ko bolodala ni maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ka ni opération nin yɛrɛ kɔni sen fɛ ko ɲininkali yɛrɛ kɔni tegura maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna k'u bɛɛ lajɛlen ka ɲininkaliw kɔfɛ u taara yira an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔnɔna ni o kɔfɛ an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni mandat de dépôt da ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan ni ka t'u datugu kaso la yanni u ka kiiritigɛ dun yɛrɛ kɔni cɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ siya ka ko kura ye ka bɛɛ lajɛlen ladi jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn k'o tɛ feere Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye shisha ye k'o tɛ min an ka jamana kɔnɔna na a tɛ feere kuma tɛ a sanni yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na a ka kan nin wagati in na bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jamana ka sariyaw yɛrɛ kɔni labato ka d'a kan ni i kɔni minɛna a ko yɛrɛ kɔni na min kɔni ye kɔlɔlɔ ye o bɛ bɔ a la siga foyi yɛrɛ kɔni t'o la kari tɛmɛnen marisi kalo tile 22 san 2026 Dawudabugu quartier la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ an ka Bamakɔ commune tourna yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min so dɔ yɛrɛ kɔni binna nin yɔrɔ kofɔlen na so min yɛrɛ kɔni kun ye étage 4 yɛrɛ kɔni o sobiko yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko dɔ farala a bila yɛrɛ kɔni kan i n'a fɔ an kun y'a fɔ ye an ka kunnafoniya tɛmɛnenw na cogo min k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko bilan provisoire min bɔra nin so bin yɛrɛ kɔni na ko kun ye ko maa fila yɛrɛ de kɔni sara maa fila fɛnɛ tunne yɛrɛ kɔni don ko maa 20 ani kɔ bonya k'olu bɛɛ lajɛlen joginnen n'o bɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna nka tarata tɛmɛnen marisi kalo tile 24 san 2026 min ka protection civile ma olu kɔni bɔra ne k'a yira k'a fɔ ko dɔ kɔni farala bila yɛrɛ kɔni kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nin so bin yɛrɛ kɔni na ko maa 6 yɛrɛ de kɔni fatura wa min yɛrɛ kɔni an ka protection civile ma o kɔni y'a yira k'a fɔ halisa bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛ ka continuer ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa n'a sɔrɔ halisa maa dɔw yɛrɛ kɔni balannen don bɔgɔ in yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la ka fɛɛrɛ latigɛ ni kan olu bɛɛ lajɛlen labɔ an ka protection civile ma ka direction générale ma ka kɔrɔfɔ la ko kabini nin so étage 4 yɛrɛ kɔni binna ko min yɛrɛ kɔni ye an ka protection civile ma yɛrɛ kɔni ka centre de secours yɛrɛ kɔni k'olu ka cɛden caman yɛrɛ kɔni lawuli walasa u ka se ka taa intervention kɛ nin yɔrɔ in na cogo min maa minnu yɛrɛ kɔni binna bɔgɔ nin yɛrɛ kɔni duguma na ka fɛɛrɛ latigɛ ni kan olu labɔ teliya la halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni protection civile cɛ dɔw ye k'olu bɛ ka continuer maaw yɛrɛ kɔni ɲinini fɛ walasa ka fɛɛrɛ latigɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔgɔ duguma ka olu labɔ ko o ko hukumu
yɛrɛ kɔnɔna min ye protection civile autorité maaw yɛrɛ kɔni o kɛ bɛ ni ka minɛn caman ale ni cɛden caman yɛrɛ kɔni bila yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka ɲinini baaraw teliya la ko équipe min yɛrɛ kɔni wulila teliya la walasa ka se ka taa intervention kɛ yɔrɔ in na kabini so in yɛrɛ kɔni binna k'olu ka teliya yɛrɛ kɔni sababuya la ko équipe man sera ka maa 20 ani kɔ bonya kɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kisi ni ka olu bɔ bɔgɔ ni yɛrɛ kɔni dugumana na ko maa 20 ani kɔ bonya kɔni yɛrɛ kɔni na maa caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni joginnen yɛrɛ kɔni bɔra n'olu taara ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la teliya la kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bilan provisoire laban min yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in yɛrɛ kɔni na o de ye k'a yira la k'a fɔ ko maa wɔɔrɔ yɛrɛ de kɔni fatura ko nka ko n'a ta protection civile maaw kɔni y'a yira k'a fɔ halisa maa dɔw yɛrɛ kɔni balanen yɛrɛ kɔni don bɔgɔ ni dugumana yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na halisa olu bɛ ka continuer o maa ninnu ɲinini na ko o ko in yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye halisa maa caman bɛ ka ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye protection civile maaw ye k'u bɛ nin so binyɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko ka d'a ka dɔ wɛrɛ tɛ halisa olu bɛ ɲinini baaraw la ka d'a kan dɔw tunnen don halisa olu ma ye fɔlɔ a kɔni yira la k'a fɔ ko so bin yɛrɛ kɔni na ko maa caman fagalen ni maa caman joginni yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko tiɲɛni fɛnɛ barika yɛrɛ kɔni bonyana kosɛbɛ ni an ka protection civile maaw yɛrɛ kɔni ka direction générale olu kɔni bɛ ka wulimada kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko an ka hakili to an yɛrɛ la an ka ko kɛtaw yɛrɛ kɔni jateminɛ kosɛbɛ wa sanga ani wagati baaraw kan ka kɛ cogo min na an k'a kɛ o cogo la protection civile maaw yɛrɛ kɔni bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko ni bɛ so yɛrɛ kɔni jɔ a kan ka kɛ sariya min kɔnɔna na ale ni so kan ka jɔ cogo min yɛrɛ kɔnɔna na ko o sariya ni o jɔcogo ni bɛɛ lajɛlen labatoli ka ɲi ko ni maa o maa sɔnna n'i ka o ko in yɛrɛ kɔni labaara o bɛ kɛ sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ kɔni kisi ni ɲɔgɔnna kasaraw ma o y'a yira k'a fɔ ko so kan ka jɔ sariya min kɔnɔna na n'a kan ka jɔ cogo min na ni e maa o maa yɛrɛ kɔni sɔnna n'i ka o kɛ o bɛ kɛ sababu ye ni ɲɔgɔnna wale jugu tɛ i ka so yɛrɛ kɔni sɔrɔ wa i bɛ population yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka lakana sabati sigida in bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Iran jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ min ye Donald Trump ye ni o de ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko négociation yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ olu États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ araba tɛmɛnen marisi kalo tile 25 san 2026 min yɛrɛ kɔni Iran ka fintigilakaw ka kuma lasela dɔ yɛrɛ kɔni ale bɔra ale kan Donald Trump ka kuma yɛrɛ kɔni ngalontigɛ ni ma ko fɔlen ka kɔrɔfɔ la ko Donald Trump min yɛrɛ kɔni y'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye olu États-Unis ko ni Iran bɛ négociation yɛrɛ kɔnɔna k'i bɛ taa sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye ko ani a yɛrɛ de kɔni bɛ sɔrɔ négociation yɛrɛ kɔnɔna ko ɲɛ tɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Iran ko États-Unis n'o kɔni tɛ négociation na Ibrahim Zolfakari ni ale de ye Iran ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kuma lasela ye ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis ka yɛrɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni sera degré dɔ yɛrɛ kɔni ma fo a bɛ bɔ ka négociation kɛ ani a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la wa ka d'a kan ko Donald Trump kɔni bɔra ni ka kuma min fɔ ni o de ye ko ani Iran yɛrɛ kɔni bɛ négociation na k'o tɛ tiɲɛ ko Iran yɛrɛ kɔni tɛ o ko in kalama k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko négociation tɛ olu ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla la ko min yɛrɛ kɔni ye olu ni Donald Trump ɲɔgɔnna mɔgɔ sugu yɛrɛ kɔni tɛ se ka bɛn togoya si la yanni diɲɛ wuli yɛrɛ kɔni cɛ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni ye maa modèle mais o maa modèle yɛrɛ kɔni ni olu Iran tɛ se ka ɲɛ ko la wa u tɛ se ka bɛn ka fɔ ko yɛrɛ kɔni na tɛnɛ tɛmɛnen de marisi kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ale kɔni bɔra ni ka dalasigi kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko négociation yɛrɛ kɔni dayɛlɛla États-Unis ale ni Iran ɲɔgɔn cɛla la ko négociation min daminɛna o jamana fila ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla k'o kɛra sababu ye n'u sera ka bɛnkan sɛbɛn point 15 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni o bɛnkan sɛbɛn point 15 ni yɛrɛ kɔni na u bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɛn o ko de la walasa dan bɛ se ka kari u ka kɛlɛ na cogo min o kuma yɛrɛ kɔni don depuis Donald Trump bɔra ni k'a fɔ a kɔni nkalontigɛra Iran yɛrɛ kɔni fɛ wa tarata tɛmɛnen marisi kalo tile 24 san 2026 min ye États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ale kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'ale bɛ négociation na ani Iran maa ɲɛnamaw ni ɲɔgɔn cɛla la walasa kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ olu ni Iran ɲɔgɔn cɛla la dan bɛ se ka kari o kɛlɛ na cogo min kuma min yɛrɛ kɔni ngalontigɛra Iran fɛ ka d'a kan kabini ko in daminɛna Iran kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko don kelen da kelen négociation ma tɛmɛ ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla la nka soso dɔ kɔni y'a tiɲɛtigiya kunnafoni di sira maa dɔ ye k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump n'o ye États-Unis k'ale kɔni ye bɛnkan sɛbɛn dɔ ni o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na point 15 de bɛ yen k'a kɔni ye o ci Iran yɛrɛ kɔni ma walasa Iran ka se ka o layɛ min yɛrɛ kɔni Iran u ka se ka fɔ ka bɛn kɛ o point 15 na cogo min u bɛ se ka dankari kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔ nka kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min kɔni Iran ale bɛ ka kuma yɛrɛ kɔni ngalontigɛ wale min kɛmɛ sababu ye ni maaw yɛrɛ kɔni t'a dɔn bilen an kan ka da maa min yɛrɛ kɔni na jamana fila ninnu na
mi yɛrɛ kɔni New York Times maaw yɛrɛ kɔni ni ne ye kunnafoni sira États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o maaw yɛrɛ kɔni bɔra ne ka laseli kɛ tarata tɛmɛnen marisi kalo tile 24 san 2026 mi yɛrɛ kɔni ni kunnafoni so man yɛrɛ kɔni olu bɔra ne ka yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko mi yɛrɛ kɔni États-Unis yɛrɛ kɔni k'a ye bɛnkan sɛbɛn plan dɔ yɛrɛ kɔni bɔ ni bɛnkan sɛbɛn plan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na point 15 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ ni ka o di Iran yɛrɛ kɔni ma walasa mi yɛrɛ kɔni ye États-Unis Iran wa se ka dankari u ka kɛlɛ in na. New York Times maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis yɛrɛ kɔni bolo ma ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni di Iran yɛrɛ kɔni ma k'a ye sɛbɛn yɛrɛ kɔni di Pakistan ma walasa Pakistan de k'a di Iran ma ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye Pakistan ye ale ye jamana ye min yɛrɛ kɔni ni États-Unis Iran fila bɛɛ ka di wa kɛlɛ tɛ u si ni ɲɔgɔn cɛla la. A kɔni yira la k'a fɔ ko États-Unis ye ni plan min yɛrɛ kɔni di Iran yɛrɛ kɔni ma ko plan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye États-Unis ye ale bɛ a wajibiya Iran yɛrɛ kɔni kan ko Iran kɛmɛ ni k'a ka uranium fɛn fɛn yɛrɛ kɔni enrichi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Iran ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni di États-Unis ma walima min yɛrɛ kɔni Iran ale ka détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni dayɛlɛlen to walasa min yɛrɛ kɔni pétrole ye o bɛ se ka tɛmɛ ni yɔrɔ in fɛ cogo min ko États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni ka ni kɛlɛko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis ka négociateur o kɔni ti dɔwɛrɛ o ye Steve Witkoff ni ale Donald Trump ka cida kɛrɛnkɛrɛnnen ale ni Jared Kushner yɛrɛ de kɔni ni o ye Donald Trump yɛrɛ kɔni burankɛ a kɔni yira la k'a fɔ ko ni maa fila ninnu yɛrɛ de kɔni kɛn bɛ Donald Trump ka négociation kɛlaw yɛrɛ kɔni ani Iran ka ni kɛlɛko in na ko Donald Trump ka ni négociateur fila ninnu yɛrɛ kɔni ye proposition min yɛrɛ kɔni kɛ Iran o de ye k'u ka kalo kelen yɛrɛ kɔni kɛ kalo kelen min kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ mugujugutigiw dabila u bɛ cessez-le-feu kɛ o kalo kelen kuntagala kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Iran ale bɛ hakilina jagabɔ yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis ka ni demande yɛrɛ kɔnɔna na ni a y'o kɛ plan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na point 15 yɛrɛ kɔni bɛ yen k'u bɛ kalo kelen yɛrɛ de kɔni di Iran yɛrɛ kɔni ma kalo kelen in kɔnɔna na min États-Unis ale tɛ missile walima drone foyi fili ka taa se Iran yɛrɛ kɔni ma wa min fɛnɛ Iran ale bɛ hakilina jagabɔ yɛrɛ kɔni kɛ u ka nin bɛnkan sɛbɛnko in na ko États-Unis maaw yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka point 15 min yɛrɛ kɔni kɛ u ka nin bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko point 15 yɛrɛ kɔni na point 5 fɔlɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Iran ka secteur nucléaire de concerné point fɔlɔ yɛrɛ kɔni na min ye États-Unis ale kɔni bɛ a laɲini Iran yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye Iran k'a kana na essayer ɲani diɲɛ wuli cɛ k'a fɔ k'a bɛ arme nucléaire dilan a yɛrɛ ye ko uranium enrichilen fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ Iran bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a ko uranium enrichilen bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta ni ka o di États-Unis yɛrɛ kɔni ma ko wa a bɛ na o uranium enrichilen min yɛrɛ kɔni di États-Unis yɛrɛ kɔni ma olu États-Unis ni Iran bɛna sigi ka fɔ yɛrɛ kɔni kɛ don min Iran bɛna na ni uranium enrichilen yɛrɛ kɔni di o ma ko walima min yɛrɛ kɔni Iran ka installation nucléaire yɛrɛ kɔni ko o caman min yɛrɛ kɔni bɛ Iran jamana kɔnɔ na ko min yɛrɛ kɔni Iran ni États-Unis k'u ka bɛn yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ka Iran ka ni installation nucléaire in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni démonter ni k'a ci ka bɔ yen nɔ ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ Iran ale bɛ jukɔrɔmadon min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin a dɛmɛbagaw ma ko Iran ka o dabila ko min yɛrɛ kɔni Hezbollah ale ni Hamas yɛrɛ kɔni ni ye jɛkulu ye jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ Iran jukɔrɔmadon ko Iran kana na o jɛkulu ma ninnu yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadon ni nafolo ye wa kana na maramafɛn foyi di nin jɛkulu ninnu ma ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Iran ale ni États-Unis u kɔni nana bɛnkan dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la bɛnkan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Iran ale bɛ se ka missile hakɛya min yɛrɛ kɔni dilan a ka jamana kɔnɔna na o bɛ fɔ wa Iran bɛ se ka missile modèle minnu dilan missile nin yɛrɛ kɔni bɛ se ka fili fo ka taa se hakɛya min yɛrɛ kɔnɔna o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na déterminer ko min yɛrɛ kɔni Iran a tɛ wuli bilen ne ka missile dilan a kunfɛ ani États-Unis bɛna bɛn missile hakɛya dɔ de kan Iran bɛ se ka o dɔrɔn de dilan ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min ye détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni ni o détroit d'Ormuz ale kɔni ye jitɛmɛsira min yɛrɛ kɔni fɛ ni ye diɲɛ pétrole ta kɛmɛ sara la mugan bonya kɔ o bɛɛ lajɛlen de bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ kofɔlen fɛ ko min yɛrɛ kɔni détroit d'Ormuz ye ko Iran ka o yɔrɔ in dayɛlɛlen yɛrɛ kɔni to pétrole donni n'a bɔli baaraw la ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni Iran yɛrɛ kɔni sɔrɔ olu ka ni kuma yɛrɛ kɔni fɛn ma k'olu fɛnɛ bɛna min yɛrɛ kɔni kɛ Iran o de diɲɛ kɔnɔna na sanction fɛn fɛn yɛrɛ kɔni tɛmɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen bi Iran yɛrɛ kɔni ka États-Unis yɛrɛ kɔni b'o sanction bɛɛ lajɛlen wuli ko min yɛrɛ kɔni Iran ka programme nucléaire civil yɛrɛ kɔni ni o kɔrɔ de ye ko a bɛ nucléaire yɛrɛ kɔni dilan walasa ka se ka courant de di jamana kɔnɔdenw ma min yɛrɛ kɔni maramafɛn a t'o dilan bilen ko min États-Unis k'a bɛ Iran jukɔrɔmadon o ko in fɛnɛ na a kɔni yira la k'a fɔ ko Donald Trump ka ni plan kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a kɔni ma laɲini kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye fanga ye k'o ka falen Iran jamana kɔnɔna na nka k'a bɛ ka fɛnba minnu ɲini Iran yɛrɛ kɔni fɛ k'o fɛnba nin yɛrɛ de kɔni nin an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi n'a sɔrɔ ni point 15 nin yɛrɛ kɔni an filɛ ka min fɔ n'a sɔrɔ tiɲɛ don walima n'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ an tɛ se ka o kɔni tiɲɛ tigɛ aw ye ka d'a kan an ye kunnafoniya in sɔrɔ ne ka bɔ kunnafoniya maa dɔw de yɔrɔ la minnu fana y'a yira k'a fɔ k'olu ye kunnafoniya in sɔrɔ ne ka bɔ source de yɔrɔ la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis walima Iran o si yɛrɛ kɔni ma nin kuma yɛrɛ kɔni tiɲɛ tigɛ ka kuma yɛrɛ kɔni bɔra source de yɔrɔ la fɔlɔ
Ni ne bɛ dan sigi an bidon kibaru la an b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma